Ala ka bɔda k'an ye. Karamɔgɔ, salamu alaikum. Waalaikum salam. Cɛ ni ba cɛ n bɛ fɛ ka dɔrɔgu de bila walahi. N nana kɛ duwawu kɛ o ko la dɛ. Ka dɔrɔgu bila. Hey, hakili sigi. E wa mun bila? Dɔrɔgu. E b'a bila e mun la? N tɛ n cogo la. Duwawu kɛ. Ne sigi tɛ duwawu kama yan dɛ. N'i ko ko ka baara kɛ na duwawu kɛ i bɛ taa karamɔgɔ de fɛ ne ye mori de dɛ. I fɛn mɔgɔ la ko. Cɛ bɛɛ n'a nakun don sa. E b'i ka dɔrɔgu san min? N terikɛ fɛ yen, Saro. Ne b'i terikɛ dɔn wa? Saro jɔn ye? Ne terikɛ de san ne bɛ n ka. A bɛ yɔrɔ jumɛn na? A bɛ niveau jumɛn na? A bɛ feere kɛ min di? O bɛ nin. Mori a tɛ se ka wuli. A bɛ feere kɛ min? E bɛ ne fɔ n yɛrɛ wa? Kɔfɛ kari n'a wɔrɔ. Ɲabilenni kari yan. Olu tɛ dangadenw yan. I bɛ taa dɔrɔgu san yen mɔgɔ minnu bolo olu ye dennamaw de yan. Olu bɛ dɔrɔgu de dɔn. Taa cɛkoloni feere ma ko fɛn. Cɛkoloni ye sisi ye. Sisi jumɛn? E b'a san joli yen nɔ? Bɛrɛ. Dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo yan yɛrɛ. I ni ba cɛ. E bolo ne ba bugɔ dɛ. N b'a feere ma. Ne yɛrɛ bɛ fɛn ye. Ne yɛrɛ bɛ dɔw feere kuma dɔ la. Cɛ y'o bɔ min? Aw y'a sɔrɔ an bɛ dɔrɔgu min. E ma a mana diɲɛ na. Cɛ karamɔgɔ dɔrɔgu. Karamɔgɔ dɔrɔgu. Ayi dɛ ne t'a min dɛ. A bɛ ne bolo de. Kana taa o fɛn kana t'o lakale mɔgɔ ye ko n y'a fɛn dɛ. I b'a san to ka na yan. N b'a da nɔgɔ ye. Ne ka siya bɛɛ ye n bila sa. Bɔ sa an bɛn a la. Ayi faliden tugu ye jama la. I bɛ fɛn kɛ cogo di? I b'a kɔfɛ de bɛ na. I bɛ taa ka na don. A san bɛ don. A tɛ sɔn o ma sa. Fɛn tɛ sɔn o ma sa. I bɛ taa de kɔfɛ n'i nana i bɛ sɔrɔ ka na i ɲɛ kumu. I ɲɛ kumu de k'ale san. I ɲɛ kumu don. Se ka na dɔrɔgu san cogo di k'i ɲɛ jɛlen tantɔ i falen don i bɛ dɔrɔgu san cogo di? Falen bɛ taa ni sa dɔrɔn ka taa ji don mɔgɔ kan. A taa ne yɛrɛ jɛnna. E tɛ foyi dɔn ni ba cɛ. I bɛ client perdre yan. Client den jumɛn? Ladon i kan. E bɛ nin falen don mɔgɔw falen kan yan. I bɛ dɔrɔgu di ma dɔrɔn a bɛ taa fɔ mɔgɔ k'a sa i bolo. N'a falen yɛrɛ tɛ n'i m'a feere a ma. N'i y'a feere a falen ma dɔrɔn a da bɛ tila a la. Alors dɔrɔgu minɛ mana fa ka ban fan bɛɛ bɛ tila a la. Ala k'an kisi aw fana tɔgɔ ma dɛ. N'a don mɔgɔ kan yan. Cɛnni yɛrɛ bɛ kuma la dugumala bɛ kuma la. Bonsoir. Repos. Alors, on va embarquer. Allez! Ton père.